Actuel Media filɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye a mana kɛ diɲɛ fan fan fɛ aw bisimila a ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan bakurubaya la kunnafoni minnu b'an bolo olu filɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ an ka sotarama bolilaw olu ye tile kelen baarajɔ kɛ min kɛra fɛn gɛlɛnma ye jamana kɔnɔdenw bolo an bɛ walawalali sɔrɔ an ka kunnafoni kɔnɔna na Fondation Maliba ale bɔra ko kura ye tuguni ni ka jibono dɔ kolomokari darabokaw fɛ ani ka kunbɛnna di walasa mɔgɔ ka se k'u yɛrɛ kisi ka bɔ coronavirus tɔɔrɔ ma walawalaliw a b'o sɔrɔ an ka kunnafoni kɔnɔna na Actuel Media filɛbagaw an ka foli b'a ye ko kura ɲɔgɔn sama halisa o bɛ an ka camancɛ fanga marabagaw ni sotarama bolilaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga ni février kalo tile 17 san 2021 an ka sotarama bolilaw olu ye tile kelen baarabila boloda min kɛra sababu ye ka faaba yɛrɛ kolo faga walawalaliw an b'o sɔrɔ Mamadu Bilali Kulibali ale ka ɲinininw kɔnɔ nin tarata don sɔgɔma Bamako sirabaw kunkurunen tɛ sabu ka d'a kan tile 15 ka baarabila tɛmɛnen kɔfɛ nin février kalo tile 17 san 2021 tile kelen baarabila wɛrɛ kɛra sotarama baarakɛlaw fɛ nin fɔɲɔgɔnkɔ ninnu bɛɛ kun ye sariya bolo dɔ de ye min tara san 2008 kɔnɔ minisiri min ka baara ɲɛsinen don bolimafɛnw ta ni ka segin ma n'o ye Makan Fili Daba ye ale y'a yira k'a fɔ ko sariya bolo in kun kan ka sigi sen kan a mɛnna ko nka ale y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila mars kalo tile fɔlɔ nata la nka o n'a ta bɛɛ sotarama bolilaw y'u ka baarabila kɛ an ka bi baarabila ye péage de parce que ani famaw bɛ ɲɔgɔn na depuis semaine tɛmɛnen na péage ko in na o kun ko k'an ka baara kɛ après ko kɔfɛ o bɛna fɔ k'an ye pour que an ka se ka bɛn o ma sɔn ma halisa u b'u kan kelen kan an fana b'an kan kelen kan n'u ma sɔn anw ka fɔta ma u bɛ se ka dɔ bila anw fana bɛ dɔ ta parce que o ye jamanako de ye o an ka sigi an ka kuma an ka baara kɛ Masama Keita n'ale bɛɛ jɛ bolimafɛn bolilaw ka ladalajɛli tɔn ɲɛmaaba ye ale y'a yira kunnafonidila dɔw la ko hali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka dɔ fara péage sɔngɔ kan nka a ka sara siɲɛ kelen tile kɔnɔ ɲɛmaaw ka fan na olu y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ ka dɔ wɛrɛ kɛ sariya labatoli kɔ Bamakokaw kɔni caman ni dogula ni sotarama bolibaliya in senfɛ don o don ne bɛ na école la sotarama de la sɔgɔmada na n bɔra so n ko n bɛ na école la de n tagara n jɔ goudron da la j'ai passé plus de 30 minutes là-bas n ma sotarama sɔrɔ ne obligera ka segin ka taga so de kan ka n camarade de classe dɔ de wele o ka bɔ école la ka tila ka taa ne ta so ka na ne école la an nana retard la et puis ne kun kan ka course dɔw yɛrɛ kɛ n obligera ka bɔ école la n bɛ deli ka sotarama de ta ka taa yen fɛnɛ ka taga yen sen na maa caman y'i ɲɛsin mototaxiw ani katakataninw ma walasa k'u ka tile tan ni ka segi baaraw kɛ sotarama bolilaw y'u ka baara daminɛ alamisa sɔgɔma hali n'a y'a sɔrɔ bɛɛ jɔrɔlen don nin ko in labanko la walasa ka se ka Dawudabugu sigibaw lafiya ka bɔ jiko kɔlɔlɔ tɔɔrɔ ma Fondation Maliba ale ye koromogarili kɛ jibono dɔ la ka bɛn tarata don ma février kalo tile 16 Dawudabugukaw fɛ yen ani ka tila ka banakunbɛnna dɔ d'u ma u bɛ se k'u yɛrɛ kisi ka bɔ coronavirus tɔɔrɔ ma cogo min na an ka jɛ an ka Laji Kasim Jabate ka sɔrɔlenw lajɛ se k'a fɔ ko nin ye nɔgɔyaba donnen Dawudabugukaw ka jiko gɛlɛya la ka d'a kan dɔgɔkun kelen dɔrɔn laɲiniw kɔfɛ Fondation ADP Maliba maaw filɛ ka na forage belebeleba sigi Dawudabugukaw ka sigida la u ka kaburudo kɛrɛfɛ parti bolofara min bɛ sigida 4nan na n'o ɲɛmaa ye Cheikh Umar Diallo ye o kunbɛnna ni nisɔndiyaba ye Dawudabugukaw fɛ ni forage in kolobokarili hukumu kɔnɔna na anw fɛ yen nɔ an ye fondation de sigi a kama Aliyu Bubakari Diallo ka Fondation Maliba an y'a laɲini lase Aliyu Bubakari Diallo ma a ma kuma yɛrɛ don a la an y'a fɔ a ye don min na dɔgɔkun kelen dafara yɔrɔ min na dɔrɔn a nana a bolonɔ bila Dawudabugu yan nɔ a forage ma kɛ dɔwɛrɛ kama sigidalamɔgɔw yɛrɛ ka se ka ji sɔrɔ walasa k'u ka mɔgɔw ɲani a ye wa cimetière fana mun filɛ nin ye a da fɛ n'o filɛ nin ye an kɔfɛ olu fana ka se ka ji sɔrɔ walasa ka cimetière labaara ko ɲuman donc o de kɔnɔna la forage nana se Dawudabugu kɔnɔ Cheikh Umar Diallo kɛlen ka folikan lase ka ɲɛsin sigidalamaw ma a y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in ye kɔrɔlenko ye olu fɛ yen a y'a yira k'a fɔ fana ko ɲɛmaaw kɔni y'u ka nisɔndiya n'u ka nimisiwasa yira nin ko in na ka d'a kan olu bolo nin bɛna kɛ sababuba ye ka caman b'u ka jiko gɛlɛya la min ye waleɲuman kɛbagaw ye o y'a yira sigidalamaw la k'u ko hakili to ni forage in minɛ cogo ɲuman na ni bɔ kɔfɛ Fondation ADP Maliba maaw o wulila ka se sotarama bolilaw ka ɲɛmaaw ma ka se ka maski ni geliw d'u ma walasa ka dankari coronavirus banakisɛ la vraiment an kontannen de bɛ Aliyu Diallo fo ɲɛmɔgɔ min sera an ma k'an ɲininka an mago bɛ fɛn min na tɔɔrɔ min b'an kan ɲɛmɔgɔ bɛɛ t'o kɛ dɛ mais Aliyu Diallo y'o kɛ an bɛ ɲini Ala fɛ a bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ Ala ka nɔgɔya ye kiti bina d'an ma yan masiki bina d'an ma yan mais n'a tɛmɛna pake 2 ni pake 3 kan an m'a ye ka carton fa la ka na olu de y'a kɛ Ala k'a sara
ni waleya in kɔni jara ni makofɔlenw ye ka da kan o y'u ka nisɔndiya n'u ka nimisi wasa yira kɛnɛ kan hakilina jiginna ni baara ninnu kɔni bɛɛ waleyala fondation maliba fɛ n'o président ali bubakar jalo ye dugalen baaralaw n'o ye vidiriyew ye olu bɛ an ka dugalenw dilan ka tila k'u masiri o hukumu kɔnɔna na an wulila ka se u ma ka dɔn gɛlɛya mun bɛ u ka baara kɔnɔna na ani nafa mun bɛ a kɔnɔna na an ka jɛ an ka fatumata darame ka sɔrɔliw lajɛ bibi na Bamako vitri dilanna minnu ka baara ɲɛsilen bɛ da dilan fenêtre dilan ni dungɔrɛ dilan ma olu cayalen don kosɛbɛ Bamako nin baara in n'a gɛlɛya laɲininen don kosɛbɛ ka da kan sangaso cayali faba kɔnɔna na an wulila ka se Kroma aluminium na ne bɛ nin baara kɛ a bɛ san 16 bɔ sisan an bɛ don min na komi bi awɔ en ce moment o y'a sɔrɔ atelier ma caya yan fan caman na mais sisan atelier cayara mais bɛɛ tɛ hali baara dɔn dɛ mais client tɛ se k'o faamu mais baara kolon kɛbaga mana caya ni ɲuman kɛbaga dɔrɔn baara nafa bɛ dɔgɔya ne ka sɔngɔ bɛ ka ca ni mɔgɔ caman ta ye mais mɔgɔ t'a faamu parce que ni ne ko dɔw ma sa ko n bɛ fenêtre dilan i ye 25 a bɛ taa dɔ fɛ u b'a fɔ ko 15 bon ale b'a fɔ ko karisa bɛ ka ne filɛ mɔgɔ sugu dɔ ye ko n dɔnbaga don ne nana ko 25 a ko 25 n taara dɔ fɛ ko 15 15 ta ni 25 ta tɛ kelen dɛ mais dɔw b'a dilan 15 hali fiɲɛ mana ci dɔrɔn i bɛ fenêtre lamaga kan mɛn a bɛ k'i ɲɛna ko dɔ b'i ka fenêtre la ka sɔrɔ mɔgɔ t'a la parce que a ma dilan ka ɲa fɛn minnu kan ka fenêtre la mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ fenêtre dilan mais tɛ sɔn k'o k'a la mais client t'o dɔn client dan dɔrɔn hali filɛ vitre filɛ a banna c'est pas comme ça fenêtre a kun ye min surant kana don fiɲɛ kana don ka so kɔnɔ fiɲɛ kana bɔ monsieur Kroma bɛ nin baara in na a ka ca ni san 16 ye bi a ye denmisɛnnin 27 de bolo don nin baara in na an dalen ɲɛfɛ an y'a kun ɲɛsi baarakɛyɔrɔ wɛrɛ ma min fana bɛ nin baara kelen kɛ bon a ye nafa caman lase ne ma n yɛrɛ n ka diɲɛnatigɛ yɛrɛ kɔnɔna la n bɛ se ka n yɛrɛ ta n sera ka n yɛrɛ ta n yɛrɛ ye ka ni ka mɔgɔ wɛrɛw fana ta n nɔfɛ denbayaw ni fɛnw a kɔnɔna la n ye muso furu fana bibi na n'i y'a ta ka lajɛ nafaba bɛ sɔrɔ nin baara in na hali ni baarakɛla ninnu ma sɔn ga sara jaki fɔ an ye tantasira o tantasira i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen o lajarabilen don ni furudimi bana ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na Mamadu Suare n'ale ye du kɛnɛya tigilamɔgɔ ye ale bɛ kuma an ye furudimi kan furudimi ye fɛn jumɛn ye an ka jɛ an ka lamɛn Mamadu Jim ka kuma bara la bi an bɛ fɛ ka kuma ulcère de kan n'o ye furudimi ye donc furudimi caman bɛ se ka sɔnguna bila mɔgɔ la mais sɔnguna bɛɛ fana tɛ furudimi ye parce que sɔnguna ye mun de ye ji kalaman de bɛ yɛlɛ mɔgɔ dɔw kan fɛ alors kuma dɔw la ni joli bɛ furu la joli bɛ se ka bɔ yɔrɔ saba de la a bɛ se ka bɔ a sanfɛla la an b'a fɔ ma ko ulcère œsophagien ale ye kan filɛ ni furu yɛrɛ bɛ bila ɲɔgɔn na yɔrɔ min ou bien yɔrɔ dɔ fana bɛ an b'a fɔ ko ma ko ulcère au niveau de l'antrus c'est-à-dire furu yɛrɛ kɔnɔna na ou bien furu yɛrɛ bɔda la an b'a fɔ ma ulcère duodénal joli bɛ se ka bɔ ninnu saba bɛɛ la mais ni joli bɔra sanfɛla in na kosɛbɛ an b'a fɔ de ma ko ulcère œsophagien kuma dɔw la ale bɛ se ka sɔnguna bila mɔgɔ la ka sababu kɛ sentiri dɔ de bɛ kan filɛ ni bɛ don furu la yɔrɔ min na u ni ɲɔgɔn cɛ ni dumuni bɛ tɛmɛ sentiri in bɛ walaga ni dumuni tɛmɛna sentiri in bɛ datugu a nɔ la alors ni joli bɔra sentiri in na donc sentiri in bɛ magaya de n'a magayara sisan a tɛ se ka dumuni kunbɛn dumuni bɛ se ka yɛlɛ mɔgɔ caman bɛ n'u ye dumuni kumunɛw dun ka t'u da su fɛ u b'a fɔ ko ji kalaman bɛ yɛlɛ u kan fɛ donc o ye reflux gastro-œsophagien ye n tɛna na n focus o kan bi mais min focus min kan o ye furudimi yɛrɛ n'o ye ulcère gastrique ye furudimi dɔw bɛ yen n'a ale b'i la i bɛ fasa k'a sababu kɛ n'i ye dumuni kɛ a bɛ dimi de wuli k'a sababu kɛ furu yɛrɛ bɛ asidi de dilan n'i ye dumuni fana kɛ asidi wɛrɛ de bɛ na asidi sigilen joli kan a b'a jeni de donc a de bɛ douleur wuli mɔgɔ dɔw n'u ye dumuni kɛ dɔrɔn u ni hɛrɛ fara la o dimi kama u bɛ siran dumuni yɛrɛ ɲɛ donc u bɛ fasa alors ni ulcère bɛ duodénum na c'est à dire furu yɛrɛ bɔda la ka taa nogo la c'est à dire ni kɔngɔ y'olu minɛ dibi yɛrɛ bɛ don ɲɛkɔrɔ mais n'u ye dumuni kɛ dɔrɔn u bɛ lafiya donc du fait que dumuni b'olu lafiya olu bɛ dumuni kɛ ka caya o mɔgɔ sugu a u bɛ bonya donc o ye différence fitinin ulcère gastrique ni ulcère duodénal ni ɲɔgɔn cɛ mais a kɛra sababu fɛn fɛn a kɛra furudimi ye ulcère gastrique ye ou ulcère duodénal ye fɛn kumunenw kɔni olu ma y'a ma cogo si la ka daminɛ ɲamaku ninnu foronto tomiji ninnu jumɛn lemurukumuni ninnu furudimitɔw kan ka ninnu ye k'u to yen de complètement n'i ye i ka dumuni kɛtaw jateminɛ n'i ye i ka fura ta tacogo la ka farikolo ɲɛnajɛ dɔw kɛ k'a ese ka bɔ ka taga wɔsi dɔɔni ka nugun yɛrɛ bila a ka mouvement kɛ donc a ka ca ala fɛ i dɔ caman bɛ bɔ i ka furudimi na furudimi a bɛ yen wa a bɛ furakɛ fɛnɛ donc mais n'a furakɛra il faut que impérativement i ka changement dɔ don i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na ka daminɛ dumuni fanfɛla ani i yɛrɛ ka farikolo ɲɛnajɛ fanfɛla donc pour que i ka furudimi i bɛ se ka lafiya furudimi bolo cogo min na sisan ni ne bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ kunnafolibaw ma Mamadu Bilali Kulibali ale bɛna minnu walawala an ye
karidon février kalo tile 21 san 2021 jɛkulu min b'an fɛ n'o bɛ wele ko M5 RFP olu ye ladalajɛliba kɛ palais de la culture Amadou Hampâté-Bâ kɔnɔ. Ladalajɛli in senfɛ u ye cɛmancɛ fanga lakari kosɛbɛ. U y'a yira k'a fɔ ko kelenna fanga mara ani ka mɔgɔw minɛ min tɛ sariya kɔnɔna ye k'o baara ninnu tɛ bɛn. Ladalajɛli in senfɛ fɛnɛ fangakɔrɔ jukɔrɔma dondobaga caman farala jɛkulu M5 RFP kan. Mali ka lasigiden bolofara min bɛ Faransi n'u b'a wele ko consulat bin kɛra olu ka jumadon février kalo tile 19 san 2021 jamakulu fɛ minnu bɛ wele ko Antinina. Mali jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko nin jamakulu ninnu kun ye maa 60 ɲɔgɔnna de ye ko wa fɛnɛ nin sokɔfɔlen in lakɔlɔsibaga mɔgɔ dɔw banana ani minan caman tiɲɛna senfɛ. Fɛn min ye Faransi finitigilakaw ye olu ye maa 20 minɛ nka halisa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka boloda maa kɔfɔlen ninnu bɛɛ kan. République démocratique du Congo bingani wale mɔgɔ dɔw benna Luca Atanasio italien ka lasigiden mun b'u fɛ yen ale a n'a ka mobili bolila a n'a kɔlɔsibaga n'o y'a ka garde corps ye olu kan u saba bɛ bɔnɛniw nin na u kun bɛ ka taa Wurusuro jamana kɔrɔyan fan fɛ walasa ka taa dɛmɛ don kalanso dɔw ma. Algérie murutili tagamajɛkuluba min b'u fɛ yen o san 2 yɛlɛmani o ɲɛnajɛw kun bɛ sen na tɛnɛndon février kalo tile 22 u y'o kɛ u ka faaba bɔlɔn kɔnɔ. O murutili jɛkuluba in n'o ye Hiraki ye olu ka tagama de kun y'a to san 2019 n'u ka président kɔrɔ Abdul Aziz Bouteflika n'ale ye walan sɛmɛ. Murutili jɛkulu in y'a yira u ka tagama laban senfɛ k'u b'a fɛ jamana maracogo bɛɛ ka yɛlɛma. Espagne kaw fɛ tarata février kalo tile 16 tɛmɛni u ka dɔnkilidalaba min bɛ yen n'o ye Pablo Estel ye kiritigɛbagaw y'a yira k'a ni kalo 9 kaso ka kan sabu ka d'a kan kiritigɛlaw y'a yira k'a fɔ k'a ni kalo 9 kaso ka kan sabu ka d'a kan a ye banbaci wale k'o dɛmɛ ni kumaw fɔ ani a y'u ka ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Juan Carlos Premier a y'o dɔgɔya. A y'a bisigiya fɛnɛ ko finitigilakaw ye dinan dɔw jogi ani k'u faga. Kabina minɛna nin y'a dɔgɔkun kelen mɔgɔw bɛ bɔ su o su ka to ka nisɔngoya yira a minɛni kan. Ni ne bɛ dan sigi an ka dɔgɔkun kibaru la min labɛnna ka lase aw ma Actuel Media ɲɛmaayaso fɛ an b'a fɔ aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ Ala ka Mali kisi.